Inya rala. Ntale le femi na o ala di ne ba kara gbe ka bonya. Sabali. Kara kem kware ni. Ba gwe atatu na so ya. Sabali fa. Solo e ka sabali ni bolo da ni. Ma do ke. Anta flega. Amana gbele atuma ele ba ko ka ti. Ado ataka barake. Abuke chukudi. Dingi ni kele de tu. Abulu. Ala de ko yang kan sigaro kala sa. Machite no kubi ba fo ala nyana karsa ni mbon bola. Machite mi seka abalma fo mi seka sinji fo mi seka wolo de fo mi seka wolo ba fo mi seka wolo fa fo. Ni ala mi no brada ma de garsa kala o de taye. Ni ngone ala ni ndama ko ni anga do ni de abulu. O tia de. Ba ju de ju. Aserai. Anta me yenga. Diga ba ju yengo de na de ju. Ala. Bashite. Ne ko me mi fie. Sajiri geni nda nyewo. Ebina kebina karake sa ibita doni takabon una ada karate nyana pasa amita bedahara ayara ka dose be ka be karate se ka mara mashi bara na ya karato profe ni karama ka zo buna ku chambara abanga ya no wa korani me ka kala o ka okusa mede na temna ninga ne karage profe iba ku so la kara wala nya fina parce que to yu takalfa te ba fa bi te takalfa la anga wala anga conseil dama ka nege o kwa kusani ni ko efana teso ka kuma karafi nene yo ni kuma Aisha awele ima fole ko ka laliwa awele akana kara la dili kami mana do atulu rabi na ma wo me o tambi nko atatu ya ba wulu gbe foka wulu shwala yami problem foi tala des imana fefe décider ne bi ko kara nyami hey Dori. Sabah. John apa kita nak fulad? Mawuli mesellal. Ay bana durgeni na fulad do kita da salla. Ma bare ko ana wa ay wala ay sa sabah sa ima ina kuma na ale ko ana fulad don do. E kona wa. Ambi ka kona de sando be de kala mi na e ma nyedo. Ba tara mo go fulad do ni dro. Mo kan gi fa fulad do. Saben ni ya ida na da na ku ya ku si bolo le bo fle. Ne mo do kolo. Ibi na ni diwa. Ibi na do. Odi o do ni kala le tan furna funa na so iba ko tibi ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngate. Ante tire. Agara bo bayre. Somo go beri. Ko basite. Ni bayanu. Aba. Ko basite. Basi boite. Aba. Akutomo. Ai si. Ai si. Ai na asasi di. Ai problem hi. Ana komangele koy bela bufie ana village la ambe sigi kala sample ai ga wole nya kurumina muso sigi lam kurudi aywa muso sigi lam kurudi university ka ti moji fe aba ko tay akira poma ba akira tugu ina ko nyaal nyedel eni ne amba fara nyugo ngakani deni ni makuma ni fe amainde ajugo tiane bi pa karata son possiblement chero de inyabala dimi munke kare kono ngedi bayi soufe soma kligan fa be munke nere de nyaba tiama fara nyugo nga mo kele tisi ga den blande ay ko koni habada be gele deni odo na demba tiya be bala be nyugo be de bal je kala be ko koni woy tinyay ambe conseil dama nyugo fe so ni ay tinyali mun ne nga buti ko na nere ba do mene ma so nga fe bien parce que ne teri ne yi imai wallahi na di ajani parce que itereka kungo kale bina je iya ne ko itereka ma mo geri tanya e nga wala nga lati anga na hakili na nyala na bifal ya kam ya surat ne bandia e babi bandia ke ni wati la ni plane e shimna ni sa ni dem sa fitin e satan saba dem sen kondo aka bam na to be so kono halsa wallahi si ne ko boy atara mu goda besa ay wada kuma be ay negative ne ko ma mo karsa mo anga conseiller mo parce que
waati de bɛ fɛn bɛɛ la n'a sera waati dɔ ma a b'a dabila n'ale y'a ta dusu fɛ sa k'ale b'a kɛ yɔrɔ ma ɲi ne yɛrɛ muso tɔ e ko maa ko ye bandenya an ka du kɔnɔ ka tɛmɛ ne kan ko ne de tun bɛ wele ko jatigi musoman ne de tun bɛ don ni étage ninnu an ka sanfɛ k'an tu ka jigin wa ne bɛ jigin ha a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ waati min na ko ne banana ko ne c'est-à-dire ne da kɔnɔ ɲi bɛɛ buruna ka bɔ a la u bɛna sɔrɔ dɔ de fara la ne ni ɲi jɛngɛ kan a kun bɛ kɔgɔ de ka taa fɛ yala ne muso ma nɔgɔ dɛ wa ne kun ko ta wa aw k'o f'i ye ko ne muso i hakili ye o san na kɛ bolo karatekɛla bolo filimu ninnu ne muso y'o kiri wala kelen ne muso ma ɲi dɛ bolo bandamu ka filimu la cɛ mun kɔgɔliba b'a la bolo n'i y'a kiri sɔgɔmada kelen bolo kiri nin ko kɛra i bɛna ji bɔ ne kan sa ko min ɲɔgɔn dɛ ayi wa n ma min f'u ye o san ye hakili t'a la wa ayi ne hakili t'a la walayi fo n'i y'a fɔ san min na ko Mali murutida mɔgɔw bolo Mali jida Mali jida Mali Mali min murutida o san na ne ma jigin ba kɔnɔ ka taa juru sira la ka bɔ n'a ye wa e hakili t'a la wa ne bolo ko fɛn yɔrɔ jalo de y'a minɛ o mun yɔrɔ jalo mun ne de taara juru k'a la ba kɔnɔ ka bɔ n'a ye wa ale o san Kadhafi de anw invité Libye Kadhafi a ye avion bila ka na an ta fo an y'a du kɔnɔ yan an ka taga yen ka réunion kɛ ne ni muso a ma kɛ wa i b'a ɲininka kɛ wa sigi ma wolo fɔlɔ avion sisi Rossi na karo dɔ dɛ sisi de y'an ka karo wuli ka kɛ ciment ye karo dɔ Kadhafi ye ne invité avion na ne ta yan ka ne ta fɔ mais hali sini bɛ fantanya la ɲaman dɔgɔ sini dɔ hali ɲabala de ne bɛ taa so i jɔ Kadhafi na wari min di ne ma ne faso dɔ ne wale dingaba de tigɛ ka wale ni su wari su donna samiya ji su donni a ye samiya ji ma wari t'a la hali sini hali sini wari bɛ yen wa hali n'an mago lɔda la sini wa wari nin falennen ba dɔ tigɛ a dɔ ka na kelen dɔ yiri de an bɛ taa marika de ɲama de ji fitinin di yan nin b'a min ne bɛ taa n'a fɛ fana fɛngɛ t'a bila a ka ɲi sata walayi n y'a faamu i hakili b'a la ala an kɛra cogo di ayi hakili bɛ mun na tugun ne hakili tɛ foyi la walayi ne hakili a gɛrɛ la a ka ɲi sa jɛni hakili man di koyi walayi ayi a ka ɲi denmisɛnnin y'a dɔn nin hakili awɔ a ka ɲi non ne m'a dɔn hakili si o ye taalen yan ne tɛ se a ka du kɔnɔ tugun ni tilenni a ma bɔ a ka ɲi a y'aw den nasa n'aw den don a y'a ladi ne den tɛ koyi ne den b'an ka village la walayi u tɛ foyi kɛ ne ma mana ko kɛ baasi tɛ awa k'an b'u fo i y'a la e filɛ nin e ma mara mara doni da k'i bɔ n kunnadiri fɛ ko di fa tirisa kana solo bɛ ne faga k'a sɔrɔ ni sa kuma ma se a n'a muso fo ka diɲɛ wuli walayi ne tɛ se aw ka so tuguni ne kɔni nin y'a bannen de solo bɛ yan ayi kana se solo bara bi ma bi wallahi n'i taara solo bara o y'i salen solo a muso a n'a den wallahi u ko f'u ka ne sogo tigɛ de ka ne kɛ barama kɔnɔ wallahi kan bi wallahi jinɛ bɛ yen jinɛ bɛ ka jigin solo fɛ yen solo e bɛ se ka da la cogo di solo ko k'ale avion na jigin avion bɔra Libi ka na jigin ale ka yɔrɔ la a ka so kɔnɔ so cɛmancɛ la k'ale awɔ ka taa fo Kadhafi fɛ yen avion k'ale ta fo a ka du cɛmancɛ la ka taa n'a ye fo Libi Kadhafi jumɛn Libi président kelen na awɔ o tɔgɔ solo muso tɛ yan kuma bɛɛ bɛ ka fɔ solo muso ko ko awɔ wa solo muso yɛrɛ ye kuma fɔ i b'a dɔn solo ka so ka jan solo muso ko k'ale fitinin ma k'ale y'i to so sanfɛ k'i cun ka jigin a kɛra kɔnɔ ye n'an ka taa a y'o kɔnɔ ye est-ce que nin tɛ maa ɲɛnama ye walayi nin tɛ maa ɲɛnama sinon ka sɔrɔ i ba furusiri mairie ma kɛ fɔlɔ
afurisi de ketmani ba ni ka mola nyeka kuma le nyafiye ditoloma lo kusobe kan name o sana sie no tumbe en fi a sie a janya tambani bo o sie de bagge no ama so do sie tegala de ne ere de tra sie ni mnaga tra ka juru kala ka shiri yirila wala sa a kana se ama ma we o kera yirila ama kewa mami fuye nangan alaka angan alaka manin cikini ikara wuri ka bayar da yi to patra mugon kimene ya kuma fongura yi ni ga ko akenta mele kalon digala de wa ba ni mo fo e ga dugule ma wa wallahi ma dugu ma munge ma panga nyanyi wa awo an se banana ma fa munge sena ai so munge ni ne ni fa ala anga don bo na ko parce que ya no ne de adat me de adat ke ka bi ni ngala ke ni ala ba ni ça fait ya fait ga posi ça connaît des comme te galade makewa wa e hakli tala ai da ki tena ya kita kwa bro na Aisha wosa ya hakli ya la ko samina igora ne wari no ayasu hanna ko ala bana ga be se bi lo ka to be eni ne nyobo ke surugu ya ngben se bi lo ka to nyobo o tuma e hakili to dawo ai ni sura ni bona yin bo sai sai wala ma ko miya anga da u be ko ya kai kala u le ka kala din la ne ko da ta e ko ni ya me na sanga kai ko to ya se ne ma sanga boro yi ko je ikata ini ni ko ni ka je ko fo ka ni kala yi anga kala abi ni fa ko to za ma ka sai ni ko ya fa ko to te ma na ma le betare nanda fa mu sisa wala bilen le ta ne ke wuya fola de aya ne ke wuya fola ne ko ngeta anga ko e ku je bani parce que ko e ba la ti la ba ni abala utante bala u joni jonte ai foi wallahi mai ala ai ni ala te ni de mbay kidi awo ba do iba blanche bolo mani ala bo de awo mo ko mi e senya de awo daga di ayla de bolo adore ala te mba ini de namay kidi sisa ita ko ma ko bilal no ba balai tie ma mana ne na ta wallahi wa min kuma ma bane a to ba nya fiye de ma ni ba ce ba da ni ha wallahi ino ika kini munte ai bai ino sai ka kini munte ni do fla fo won bi gala ka golo sisa wallahi mu eni bate ali ga ba ko fura tela ni ko ai atan ko da ban mu ne ba tara die ko kane ko ini ba ma ko ro min do ne ko to yi ha ba yi ni galo ni ai ta galo ti daga de ne galo ni ba tara mu ko ni ga galo ni ta do to ni kwada ye ka jiga ne ka wa nan ni so do ba yi galo ni ma ni ta sha ina yi de ye ko ni ka jiga ne ka ga yake o i bale no e ma to mini na isigi anga kuma to nyafo ai kana wale amaban na so ita ta ala da kira kan mutan nan so da ga ta sukula ne da ma fa na ere nyoni sigi ne le matala nya kuma la isigi ga to bi so la ke ala na kira kan bi din sa ha ya ko bora na ko bora ta aya fa miya karafa na mi musigi me agere ko nyire ere nyoni Aisha o ka boy eni na be so ingono ya no o ma bi da nyine nana semina ai agwele alesao nyine nana wo sa ya wo madugo kara fitini ko samaka do to no de wura wo ma ke ko okeli nyana ai bane wele kanye kanya kuma nya faye ini bai bane ka kalon digalali ataila de anelela ino de ne da ka wanke la kolo nga ai kanela sigini do ure kuma la sigila famba bwado ai masigina mini
kara design i ye nin fana kɛ tuguni